kunnafoni lase gafe kɔnɔ Mali armée ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u ka baarakɛla bolo sigilen Menaka ye Ahmed Agdita EIGS dansagokɛkulu ɲɛmaaba ne a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kulu nin kɔnɔna la minɛ. Mali armée ka fɔ la Ahmed Agdita nin kɛra kojugu camanba de sababuya ye i n'a fɔ ka dankarili kɛ Mali lakanakɛlaw kan ani ka fagali jugubaw bila fasojamakuluw kan. Ka fara nin kan armée Mali ye a sɛbɛntiya fɛnɛ k'a fɔ k'u ka kari tɛmɛlen lakanabaaraw kɛra sababu ye ka tɛgɛda kɛ EIGS dansagokɛkulu kɛlɛkɛdenw wɛrɛw ani u ka tiɲɛnikɛminan caman kan. Halisa lakanabolow ma sabati kosɛbɛ Mali camancɛ fanfɛ marayɔrɔw kɔnɔna la. Misalila dankariliw ani binkani caman waliyara tile damadɔ tɛmɛnin ninnu kɔnɔna na Mopti mara la. Ka da Tijani Wederagu VOA Banbara ka kunnafonidila Bayangara mara la k'a laseliw kan cɛ marifatigi lakodɔnbali dɔw ye dankari kɛ Sege dugu la Bankasi mara kɔnɔna na. An b'a sɔrɔli an ka laselikɛla fɛ Sege maire ye seereyaw di k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɔnɛna u nin na ne ka tila ka a yɔrɔ fasojama ka magoɲɛminan caman tiɲɛ.